أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا لا يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في الدين. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سلامو أمبي فولو أمبي ألفو أمبي على بركة أمبي على ولي مندو أمبي على تنو على ورتي على مينغو ميا دمنا نو دبا لبا أمبي على تنو على ميا علي أكرا علي فوي ماكي علي نايرتي وابي في ببوي أتوبتو أكلي أمبي على تنو على مي هنانا كانغي عدم دي bagaw mi dumuni sugu beke ubi ko sugu beke nga ala ye mogo bonya ka mogo kanu ka mogo noro ka mogo dawla ka danjogo chenye ni adama de yere laje I kulo flabi yoro mi ni abla yoro la minde yoro yi amany siratola mi abla yo to de ko ala nyekli flabi adama de la abla me yoro mina ni abo place la ni abla yoro la I mogo bala ka minge ati dafa ala de yablaye ala kilala kange islamé ami ala tanu islamiyya de nema o nema ka bo nema be ala kira sallallahu alaihi wasallam o mandoya ka tugu kira ko ka da kira la kira ko fe ima kira ye baye me anga dalu e qur'ana ani kira ye kuma ba munu fo hadisa nyumuna anyo minu zoro andara ala la ka da kira la anga ngala tanu ka ala barkada siratola sangare ambi ala tanu ambi wati mi vanana o wati belebele bay wati mi no toy sungalo o kalo ye kalo belebele bay kalo min toy ko islamo ka entraînement kalo nyuma entraînement kalo o de ni kalo ye min toy sungalo su kore ko yere mine kabo fe dagalela ko wala sa kalo toy yani kalo tan kele mi anga sega haramu dabla su kore de ko jonki yere mine kabo fe dagalela sangare siratola karamogo minu ma fo ko sungol la ko ngana jeniya ke anga bar datu anda do we kala ke romina parce que o kora ni sungol sara anga ke la haramu ye jeniya haramu ye shwani o kote sungol yere de koro ko fe min ngai ko dabla ko pour que ni kalo sara min may fiu am saga je o ko siratola may mi shido ka fo jisuma mini bibe me ko haramu duika sungolo klega fe duni bibe haramu duika sungolo klega fe ire furu nyongo ka gerewla o bibe me sungolo klega ko haramu ko muna ko ni kalo imbana sisa kalo tani kele tomimbe ko wale muso ibi nyebo ola sangare siratala ambi ala tanu ala minyo sungolo bele bayira ana sungolo evana kono a wagati u klaklambe anvle ni ye wagati bele badamene fanana min ya akle tanvlana damne biye sungalo kle tay ni alaka je ka be ala kira ga hijira sa bakle kemenani ani binani ani flama ka be nasara kalo le 22 avril 2021 ami nyama koro ambi ambalma ke feya no maliki so ana balmo ana sinju ana na nyeda awkaya sigatala ni islamé bonya fo ani ala yere tanu fo kakla ga ningalo imbonya fo min to ko sungalo o ko fe kakla ga wati klange flanai bonya ubo kono sungalo kletan duru ala kira modem folo almami hasan ala bangena sungalo kletan duru konnana sigatala o fayda boy o ko fe fona sungalo kletan wolovla ala yere kire ci kaga kire ka shito sambina na ka be sungalo kletan wolovla ma o ko fe fona Islamu we se sorole minga badri la yawma badri Sayyidina Ali badra ali ka badra sorla dumi ni ala sona o fana kera sungolo kletan wolobla bonya ba kono fayda ba kono opma ni waqti boy o ko fe fana ni kene ye kene boy ala kira baba fa sallallahu alaihi wasallam akoni islami flami nyongano ala jati kama ala kama kanu bige noroy ka doli lahara do galace sangare ay ñoo zoro ala kama wa ay ñoo ngano ala kama o ko to ngo fana ala kira sallallahu alaihi wasallam ako demi sene minu noro la ala ko la nu yu yere di alama ako lahara do gele akutubo kalama
o kɔfɛ a ko kɛnɛ o kɛnɛ sigira aw fɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ye nimisa kɛnɛ ye fo n'a ye min sigi ala kama sisan an ye dumuni kɛ o y'an nugu gɛrɛsɛgɛ ye an ye ji min o ye kɔnɔbara gɛrɛsɛgɛ ye an ye barow kɛ o ye diɲɛ daamu cogoya ye mais an filɛ ka baro tigɛ sisan pewu ko an ka na lahara kɔnɔ an ka na kuranɛ kɔnɔ an ka na alakira la an ka na silamɛya tabiyaw la n badenw walahi o waati ne ka bɔ waati bɛɛ ye Sangare wa nin kɛnɛ in ka bɔ kɛnɛ bɛɛ ye wa alabato bɛɛ la wajuli ka bɔ a bɛɛ ye sabu ala ko yan'a ka n bato a ye ɲini ka n dɔn n'i ma ala dɔn n'i ye fɛn o fɛn k'a la ɲuman na i y'o kɛ fu i ye min kɛ juguman na i y'o kɛ fu sabu e t'a dɔn wallahi butigitigi foyi tɛ yan k'i b'a ɲininka ko tɛ ni sukaro joli ye k'a b'a fɔ ko ɲinana da kɔ mais silamɛw tɛ silamɛya ɲɛdɔn silamɛ mugu tɛ silamɛya la o de ye yɛlɛ ko ye o tuma nin kɛnɛ in sisan a silamɛw a daralen filɛ ka mankan da komi ko an bɛna ala ta de fɔ dakurunɲɛ fila o waati ala ka mɛlɛkɛw olu de kɛn bɛ k'an goriya ala ka hinɛ mɛlɛkɛw kɛn bɛ ka nin du in gori ni yafa ye ni hinɛ ni bonya ani dugawu ye ko ninnu tɛ dɔwɛrɛ la yan nin waati in na u ko ala ko ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye taa f'u ye wa n y'a fara u ma o ye min kɛ Sangare madon n'an bɔra yen sa a balimakɛ a n'a denkɛ a n'a ka kalanden don Ali Sangare belebele ka bɔ Banikɔ ka sigi Bamakɔ yan Yirimajɔ Kadɔbugu la silamɛya sira wajulikɛla dɔ don an ka bi sigi ye ala tanu sigi ye an ka bi sigi ye ala barikada sigi ye an balimakɛ n'o ye karamɔgɔ Maliki Sɔ an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala de ɲɛda kama wa an n'a ye ɲɔgɔn kanu ala de kama wallahi wa Maliki kɛra anw balima ye silamɛya badenya dama tɛ a kɛra anw balima ye a kɛra anw sinji ye adamadenya bɛɛ la an ka foyi ma fɔ ko a ma seko k'o la tiɲɛ kan foyi ma fɔ Maliki ye diinɛ dɛmɛni sira kan adamadenya sira kan anw ka so anw ka kabila kɔnɔ a bɛ min dɔn n'a ma ko dɔ kɛ o la an b'o bonyaw kɔnɔ an b'o fayidaw kɔnɔ ala filɛ ka an garisɛgɛ bi alhamdulillah n kɔrɔkɛ ni balimakɛ n'o ye Sangare ka muso filanan don a garisɛgɛ la k'o sababu don Maliki e la fitiwale kafiri o la sa an ye fɛn bɛɛ bila n ko an yɛrɛw bɛ na sa ka na Maliki yɛrɛ fo sa a sigiyɔrɔ la Sangare ka kan ka na an ɲɛ d'a kan a ye ɲumanya min kɛ an ye sabu a ma muso di yaya ma e b'a faamu o de la n'o tɛ a dira ne de ma ne b'a ye de muso in dira ne de ma wa a ye min kɛ yaya ye a kɛra ne de ye o tuma foyi t'an fɛ ka na aw fo ka na aw ko ɲuman dɔn ka Maliki fo silamɛ tun man ka silamɛ tanu a salen dɔrɔn quoi mɔgɔ de kan ka tanu ɲɛnama ɲɛna pour anw minnu di ɲuman kɛ anw ka se k'an dege ɲuman la ani min bɛ ɲuman kɛ a ka dɔ fara a kan Sangare Maliki an b'i fo n'i balimaw n'i sinji bɛɛ ani furumusow ani sigiɲɔgɔnw a ye koba kɛ an ye foyi t'an fɛ k'a fo ka tila ka dugawu ɲini a fɛ a ye danaya min da an kan parce que kow ye danaya siraw de ye furu t'a daminɛ fo a laban adamaden yɛrɛ t'i daminɛ f'i laban mɔgɔ ni miiri y'i jɛ dɔrɔn i ni baga bɛɛ kɛɲɛna Maliki ye juru don an na juru min ka gɛlɛn anw tɛ muso dɔn an tɛ muso somɔgɔ dɔn an tɛ muso balima dɔn anw bɛ ala de dɔn ani Maliki wa muso somɔgɔw t'anw dɔn koyi u bɛ Maliki de dɔn ani ala o danaya de filɛ ka an se ɲɔgɔn ma sisan o tuma dugawu de bɛ ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ ka dugawu k'an ye bonya min kuma ni Maliki cɛ nin ka dɔ fara o kan nin kana fɛn b'o la karama min manje nin ka dɔ fara o kan nin kana fɛn b'o la n bɛ tila ka taamasiyɛn dɔ bila an ka kuma la yan muso ye muso de ye an y'a ɲini de ka na k'a bɛna an ka du jɔ n'a kɛra an ka dujɔla ye o y'an ka ɲinifɛn ye ni ala ma k'an ka dujɔla ye an ka dugawu tɛ o ye nka Maliki i b'i nɔna Sangare anw bolo i b'i nɔna parce que an b'i dɔn i ye min ye a banna quoi parce que diɲɛlatigɛ bilama bɛ yɔrɔ maa si tɛ se ka mɔgɔ tanu wa mɔgɔ tɛ se k'i den tanu dɛ parce que i bɛ min fɔ a la peut-être a cɛlasigi cogo t'o ye o tuma a ye ɲumanya min kɛ ka na n'a badenw fo ka dugawu kɛ an fana nana an ni an tɔn dɔ nana n'o ye Jagare ye a bɔra village la ka na kuma fɔra ye a ko a tɛ se ka sigi ko hali ni an ka mɔgɔ ma na ale tɛ se ka to kɔ an fa tɔ ye ale de y'an ka so ale bolila ka na fara an kan ka na an dɛmɛ nin baara in na foyi tɛ an fɛ ka na foli kɛ ka dugawu kɛ k'a ɲini ala fɛ furu in ala ka barika don a la an bɛ min fɛ ala tigitigi ala k'o sɔrɔ a la an bɛ siran min ye ala tɔɔrɔ ni gɛlɛya ni ɲani la ala ka don an n'o cɛ
hami min bɛ aw yɛrɛ ni ne la ye ala k'a bɛɛ dilan an bɛ du min kɔnɔ ala k'a jidi ala k'a yanga ala ka du in kɔlɔsi ala k'an bɛɛ kɛ ala ka mɔgɔw ye ala kan'an kɛ nafiki ala kira jati yɔrɔ ma kosɔn sɔli ala rasulu yanni ka bɔ kuma na n bɛ sira fara dɔɔni ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko a ka hadisa jɛlen la parce que f'an ka faamu hadisa jɛlen dɔ bɛna fɔ sisan ko hadisa nɔgɔlen bɛ yan ɔhɔ hadisa sɛbɛkɔrɔ nɔgɔlen bɛ yen nka an ka n'o ma parce que hadisa kɔrɔ ye ko ala kira ka baro la causerie du prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam kira ka baro bɔli bon o tuma an bɛ ɲɔgɔn to de ka kumaw fɔ wa an b'a faamu ten n'o tɛ ala kira ko karamɔgɔ yɛrɛ de tɛ diɲɛ na min bɛ se k'a fɔ ko kira ko sangare o tɛ yen ni an nalen dɔnni dɔ la quoi f'a ko faamu karamɔgɔ tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ ala kira ko parce que n'i ko ala kira ko i bɛ ɲininka de ala kira y'o fɛn ye min e ni kira ye ɲɔgɔn ye min o tuma e tɛ se k'a fɔ ko kira ko i bɛ mun fɔ i b'a fɔ de mɔgɔ dɔ ko ale y'a minɛ dɔ la a y'a minɛ dɔ la a y'a minɛ dɔ la ko kira ko an bɛna lajɛ sisan i ye minnu tɔgɔ fɔ de n'a y'a sɔrɔ k'olu tun ye kira kanu jɔn yɛrɛ yɛrɛ ye o tuma o kɔrɔ ye jumɛn ye mɔgɔ dɔw bɛ yen kira kanu jɔn t'u ye nka olu ye kuma dɔw fɔ ala kira kan ani silamɛya kan olu tɛ ɲuman fɔ yɛrɛ mɛ hadisa sahalen n'a jɛlen ala kira ko n'a sɔrɔla sujudu bi kɛ dafɛ dɔ ye min tɛ ala ye k'ale muhamadu tun b'a fɔ musow k'u tɛ to cɛ ye sangare ayiwa muso ka lahara kiri ye cɛ de a bɛ fɛn o fɛn na walahi a bɛɛ kalo n'a cɛw ma jɛ a ma a bɛ taa jahanama kɔnɔ ni kuranɛ cɛ belebele furukɛ ninnu n'u ma yafa aw ma n'aw ye alijinɛ sɔrɔ o kɔrɔ ye ko kira muhamadu de ye silamɛw janfa ayiwa an balakaw a ka kisi bɛ cɛ ninnu de bolo foyi dɛ wa muso jugu i ta tiɲɛna diɲɛ ni lahara bɛɛ wa muso anw ka farafin muso ta tiɲɛyɔrɔ dusubonya don muso dusuba tɛ den ɲuman wolo wa muso min bɛ i ka furu la n'i ye jigidayɔrɔ sɔrɔ ko ni ko y'i sɔrɔ i bɛ taa fɔ o ɲɛna tant que o b'i bolo i tɛ den ɲuman sɔrɔ parce que n'o b'i bolo i tɛ ɲuman kɛ mais n'i y'a dɔn k'a fɔ i bɔra fa min na n'i ye kɔlankolon kɛ n ka cɛ la n'i nana a bɛ na cɛ bɛ na fa yɛrɛ bɛ na n dɔgɔya ka di cɛ ma e bɛ sɔn ka se fa fɛ yen kɔlankolon la wa alors an ka farafin muso walima an ka mali muso walima an yɛrɛ fɛ yan gɛlɛya min b'an kan o de ye dusubonya ye an ka muso caman ka faamu dɔgɔyara dusu bonyana hakili dɔgɔyara faamu dɔgɔyara kodɔn dɔgɔyara u ɲinɛna o nacogo kɔ u ɲinɛna o nakun kɔ ni muso ɲinɛna nacogo ni nakun kɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ fu a bɛɛ cɛnni sangare dɔnnibaw b'a fɔ ko cɛ ka muso kɛ kelen ye n'i y'o fɔ anw b'a to a la parce que laɲini ye min ye n'an y'o dɔn ka ban an b'i to yen n'o tɛ o nkalon de ye karamɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ ni min ko ka musow kɛ kelen ye ko ala ko ten ala m'o fɔ fiyewu ala m'o fɔ ala kira m'o fɔ wa karamɔgɔ tɛ se k'o yɛrɛ kɛ yɛrɛ musow tɛ kɛ kelen ye dɛ ala ko cogo di ko cɛ ye tile i tile ani u kɛ kelen ye kuma kelen don wa être juste ani être équitable kelen don wa i tile cɛ i tile ani cɛ ninnu kɛ kelen ye o ye kelen ye wa cɛ ka jan mɔgɔ min ye mɔgɔw faga ka janfa kɛ ka gulɔ min jɛnɛya bɛ ɲini k'a ta tiɲɛ ani min y'i tɛ wale dugu la fo k'i ni tigɛ aw ka kelen ala bolo wa cɛ ka jan munna a jogo i yɛrɛ woloden min ban n'i ta ma k'i dɔgɔya k'i fɛgɛya mɔgɔ t'i la min y'i ladon n'a ye mɔgɔ sɔrɔ a bɛ taa n'i ma o la o den y'i kelen ye bolo wa dɔ ye ɲɔmɔgɔden de ye a bɛɛ y'i den ye munna o tɛ kelen ye u jogo sangare cɛ tɛ se ka muso kɛ kelen ye dɛ cɛ b'i tilen de min ka kan cɛ ɲuman silamɛya sira kan i b'o de kɛ min ni min ka kan n bɛ segin a kan nka min ni min ka man kan o ti kɛ ko tileliya ayiwa n bɛ gɛlɛya dɛ karamɔgɔ dɔ ala jɔnba dɔ a ye gɛrɛbuw b'a bolo fa bɛɛ a ye sogo de tigɛ a ye sogo sara da a ye sogo kelen sara da ka dɔrɔmɛ 100 da o kan e ka faamu na n b'a surunya k'o di muso fɔlɔ ma ko e ka nin da gɛrɛbuw bɛ k'a filɛ a ye sogo filanan sara filanan ta c'est-à-dire i mago tɛ maana jala la quoi min fɛ hakilitigiw ka hakili munumunu nɔfɛ c'est-à-dire a ye sogo sara filanan da ka 200 da o kan a ko filanan e ka na n da a ye sogo sabanan da ka sara 3 da ka 300 da muso sabanan na n da a ye sogo sara 4 n'a to ka 400 biye da o kan ka muso 4nan wele ka nin da nanfigi e ka faamu na sa o e min ye nanfigi ye e t'a fɔ ta ko kɔɲɔmuso wa kɔɲɔmuso o de dira kɔɲɔmuso ma
sababu awal ma ka kalandenw ye a ɲɛda filɛ ko an karamɔgɔ k'i ma musow kɛ kelen ye dɛ karamɔgɔ ko musow tɛ kɛ kelen ye i bɛ tile de k'i tile karamɔgɔ ko wa ko cɛ tɛ se ka kuma cɛ ka du kan n ka muso fɔlɔ filɛ n y'a furu a bɛ fɛ nka a tɛ n fa fɛ a tɛ n ba fɛ a tɛ n dɔgɔninw fɛ a tɛ n balima si fɛ a tɛ n teriw fɛ sariya si la ni muso t'i ba n'i fa fɛ k'i ka furu sa o ma fɔ minɛn tɛ e de fɛ sariya ko k'a bila minɛn t'i ba n'i fa fɛ sariya ko k'a b'u kan mɛ n'i y'a bila sariya ko baasi t'a la mɛ sariya t'i wajibi a furu sa kuma in na mɛn o tuma n ka muso fɔlɔ bɛ n fɛ a bɛna sogo in ne minɛ sisan a b'a jira ni su 2 heures 3 heures tɛ fɔ dilan jukɔrɔ mɔgɔ ɲɛ tɛ d'a kan an fila o de la n y'a ka sogo sara kɛ kelen ye ka 100 d'a kan o sogo sara kelen ani 100 in silamɛw o tɛ o bɔ wa o n'o man kan wa a b'o yira o muso filanan ta sara 2 ani 100 a ko wa ko kɔrɔ b'o la dɛ k'o kɔrɔ jumɛn muso in y'a furu a bɛ n fɛ a bɛ n fa ni n ba fɛ nka ne balima si tɛ n kɔrɔw la ko min ka d'a ye n balima si tɛ n dɔgɔw la ko min ka d'a ye wa n teri si tɛ fɔ n kɔ k'a bɛ min fɔ o tuma n y'a ka sogo sara kɛ sara 2 ye a bɛna kelen yira k'o di n fa ni n ba ma ka kelen bila an 2 dugu tila fɛ siga t'o la an balakaw a n'a man kan wa a n'a ka kan n'o ka kan a ma sara sabanan sa a y'o di sabanan ma a ko n ye muso in furu a bɛ n fɛ a bɛ n fa ni n ba fɛ a bɛ n balima sira bɛɛ fɛ nka ne jɛɲɔgɔn tɛ yen n baarakɛɲɔgɔn tɛ yen n teri sira tɛ yen min bɛna n ka so k'a bɛ dumuni d'i ma Sangare n y'a ka sogo kɛ sara 3 ye a bɛ sara 1 dilan k'o di n dɔgɔninw ni n kɔrɔw ma ka 1 di n fa ni n ba ma a bɛ 1 bila bɔ jukɔrɔ dugu tila fɛ an b'o dun a ma muso 4 nan ko mɔgɔw ka tiɲɛ fɔ hali n'i bɛ taa kaburu kɔnɔ n ka muso 4 nan n y'a furu a bɛ n fɛ a bɛ n fa ni n ba ni n teriw ni n dɔgɔnin ni fɛn bɛɛ fɛ n ye sogo kɛ sara 4 ye ka 400 d'a ma wa n'aw sigilen mɛnna n ka so yan sisan sogo yiralen bɛna sisan bilayi karamɔgɔkɛ ma tila fiyewu muso n nana ko n ye sogo kɔ kɛ Sangare Allahu akbar fana tɛ o kelen ayi dumuni bɛ taga dɔ dilan jukɔrɔ de muso jugu kafiri don o muso jugu tɛ lafiya abada wa muso ŋaniya ala kira ko sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ muso i ka ɲi ma ye ko kɛlɛ ka k'o la k'a kana ɲɔgɔn sama muso ka n ka ɲi ma ye k'o tɛ waati o tɛ ɲɔgɔn sama ko ye i mun ye dɔɔnin dɔrɔn a ka den sɔrɔ ko walayi muso i bɛ den min sɔrɔ o den bɛna yira mɔgɔw la de ko mɔgɔw kun ko ne ba ye muso ɲuman ye f'a b'a suli a ye ne ba ye jarimɛ den ye ne filɛ nin ye a dalilu filɛ ne filɛ Sangare siga t'o la bon a b'o cogo la fɔlɔ ni mɔgɔw ye nkalon da i ba la den bɛna yira mɔgɔw la aw kun ye nkalon da ne ba la ko muso jugu don nkalon don ne ba ye muso ɲuman ye n filɛ Sangare muso ka sɔsɔli a tɛ yen den bɛna ɲɛnabɔ sisan wa muso n'i ɲɛna i b'a ye n'i ma ɲɛ i b'a ye mɛ anw ka farafin muso a bɛ cɛ tanu don 2 dɔrɔn de la tanuko 2 wa tanuko 2 si tɛ hɛrɛ ye a ma ni muso min tilala den wolo la n'o kɔnɔ wora pewu o tɛ den yɛrɛ wolo bilen fiyewu o bɛ sɔrɔ ka cɛ vanɛri dɔn Sangare o tɛ hɛrɛ dɛ anw fɛ yan walima ni cɛ fatura a bɛ sɔrɔ k'i jɔ dangantɔ ye ko belebele taara da ayiwa alajabani si dama nana wa ala kira ko muso kan ka cɛ bonya hali cɛ wele a tɔgɔ la silamɛ muso mun bɛna to muso man k'o kɛ tan sabu cɛ ka bɔ i fa ye a ka bɔ i ba ye furu de y'a bonya ne o ye furu de y'o kɛ n ko furu de y'a kɛ siga t'a la i kan ka bonya fɛn bɛɛ la mɛ anw ka bi jahili muso min bɛ yen n'o kɛ ne ka tɔgɔ d'a cɛ la diɲɛ kɔnɔ o ka dɔgɔ n'u m'a fɔ Kadafi u b'a fɔ Jacques Chirac walima George Bush walima Bandaw Sangare ayiwa tɔgɔ bɛ bɛɛ la dɛ u bɛ tɔgɔ da dutigi bɛɛ la i kɔfɛ silamɛ muso t'o kɛ walahi bon e yɛrɛ bolo sisan ko Bandaw ye président de ko ye mais nin ye de ko ye i ye fagafin ye quoi ayiwa walima n'u b'a fɔ ko Turakelen u b'a fɔ Turaba walima Bɔlɔkelen nana o yɛrɛ t'a dɔn Bɔlɔkelen jɔn ko ye mais e yɛrɛ de ko don e yɛrɛ sigi bɛ yɛlɛmisɛnnin na mais nin ye yɛrɛ de ko ayiwa an ka sabali ala y'an da an tɛ se ka ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ abada muso i bɛ se ka diɲɛ ale kɔ n'i tɛ se ka diɲɛ cɛ kɔ abada ala de y'i da ten wa cɛ o i bɛ se ka diɲɛ muso kɔ mais i tɛ se ka diɲɛ muso bɛɛ kɔ o tuma n'an tɛ se ka ɲɛ ɲɔgɔn kɔ an tɛ ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen walasa den minnu bɛna bɔ an joli sira la o den ninnu ka se ka régler wa siga t'o la n badenw walahi ko b'an ɲɛ kaburu bɛ yen lahara bɛ yen mijani bɛ yen siratu bɛ yen lahara bɛ yen jarimɛ bɛ yen alijinɛ bɛ yen wa fo an k'a faamu i bɛ fɔlɔkɔ ye diinɛ na walima ala ko kuma la a bɛɛ ye nkalon ye fɔlɔkɔ tɛ tiɲɛ ye silamɛya la fiyewu a bɛɛ ye kuma jɛlen ye sira ala ɲɛ i k'i tile ɲuman kɛ mɔgɔw ye
kana juguman kɛ kana mɔgɔw dabali kana hasidiya kɛ kana furu tiɲɛ o ye diinɛ yɛrɛ bannen a misɛnmanin ninnu dɛ olu to tabani an kana sɛbɛ yɛrɛ la silamɛya pibaw o lajɛ dɔrɔn fɔ an ye ko muso ka kɛ maa ɲuman ye muso ɲuman walayi n'i y'a sɔrɔ kelen i ka ɲɛnamaya bɛɛ cɛ tɛ si la n'i ye muso ɲuman kelen sɔrɔ i da ti don abada n'i ye muso ɲuman kelen sɔrɔ i ka fandanya i mago tɛ fandanya yɛrɛ la ayiwa ale yɛrɛ yelen b'i nimisi wasa n'an ka muso ninnu dun filɛ bani n'a ye ka mobili mankan mɛn sadiri bilayi hali n'a bɛ yɛlɛ la a b'a daburu sama ka bɔ ɲamakɔrɔ yan fɔ ntomɔkɔrɔbu ayiwa ko nin y'a nalen janyana dɛ alajɛ bani an ka muso dɔw filɛ n'i y'u wele k'a fɔ karisa n da to dugu kɔnɔ n ye sɔkuni dɔ kɛ sira la a bɛ telefɔni tigɛ dɔrɔn k'o tɛ diyagoya ye e ne sɔn ja ka taa o tɛ diyagoya ni ɲama bɔra e la ni ye ne sɔn ja o na kɛ dɛ mɛ k'an sigi ala tɛ ji to nɔnɔ na nin ye kojugu ye dɛ i cɛ kelen ka accident tɔɔrɔ sɔrɔ k'i pan ka i dusɔndiya n'o ye k'o de ye e ɲama bɔlen cɛ la sangare malheur à toi fa b'a terimuso wele i mago sara dɛ walahi i mago sara muso kan ka kɛ laadiri ye muso kan ka cɛ degu wa cɛ bɛrɛbɛrɛ wa muso jugu cɛ bilahi n'i ye muso jugu sɔrɔ o de la ala kira ko muso jugu sɔrɔla k'a bɛ jahanama kɔnɔ diɲɛ na yan bilahi mɛ n'i sera k'a mara ko lahara i tɛ jeni fiyewu parce que n'i jenina k'o ye jahanama fila ye mɛ muso jugu cɛ a si san 35 b'a sɔrɔ a si bɛɛ jɛlen don o ye taamasiyɛn fɔlɔ ye wa muso jugu cɛ n'i y'a sigi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ k'a jigin a bɛ sunɔgɔ ye sufɛ a ma digi a ma sama o ayi n'o ma kɛ i bɛ wuli ten wa muso jugu cɛ n'a kununa ka bɔ sunɔgɔ la a yɛrɛ si dilan kan a bɛ miniti 5 miniti 10 kɛ a tɛ se ka wuli fiyewu a bɛ ndɔndɔma de a bɛ sama ka taa de parce que ale kan ka sama sufɛ de o ma kɛ o tuma farikolo de ko kunun ko baara min kɛra k'o sɛgɛn bɛ yan dɛ k'i t'i cogo la bilen n'o kɛra i bɛ ndɔndɔma cɛ i b'i dalen to k'i ɲɛ wa dilan kɔnɔ ye o la fari bɛ tɛmɛ an caman kan a caman ye nin ye dɛ ayiwa ne ye kunun ko ye mɛ i tɛ wuli de ayiwa wa muso jugu cɛ bɛ circulation na a tɛ dura kan o la ne b'a fɔ n ka waju la n ko mɔgɔ kana fɔ ko dura i tɛ dura la i bɛ se ka bɔ woni min fɛ o i ka dura ye polisi ko t'a la dɛ t'o fɛ parce que muso jugu cɛ bɛ bolimafɛn kɔnɔ walahi a ɲɛ tɛ sira la tɔɔrɔya min ni gɛlɛya min dara kan a ɲɛ tɛ foyi la n'o tɛ circulation yɛrɛ kɔnɔ o tuma o la n'an sabalila ɲinifɛn b'i sɔrɔ muso n'i y'a ka kado di la a ma a y'o minɛ cɛ minnu bɛ yan dun ala ko mamadu n'i ci de a bɛɛ kama a bɛɛ fɔ o tuma cɛ minnu bɛ yan a y'a tulo majɔ ala fana ko cɛw ma ko muso ye waliden ni ala y'a kalifa aw la sanga dɔ kɔnɔ k'a daminɛ furusiri don la fo ka taa se furu sa don walima a fila bɛɛ ni tigɛ don i ye fɛn o fɛn k'i muso la ko se b'i ye lahara don i bɛ jɔ muso bɛ jɔ segin bɛ k'a bɛɛ kan bilahi ayi segin bɛ k'a bɛɛ kan mɛ an bɛɛ ye muso kolen jɛlen ta an bɛɛ ye muso kolen jɛlen parler ta nka muso nana a ko a ka sabara tigɛra e ma kuma a fɛ muso nana a ko a ka kunnabiri tiɲɛna e ma kuma a fɛ muso nana a ko a bɛ taa e ma kuma a fɛ an ka musow yɛrɛ bɛ bana an tɛ kuma o fɛ an mɔgɔ foyi t'u la wa mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛna n'i ye da sogo i furumuso k'a fɔ ala ka i gɛrɛsɛgɛ nɔgɔ diɲɛ yɛrɛ la yan fɔlɔ wa a ma ban dɛ i ni balo ni masiba bɛ ɲɔgɔn na su ni tile mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka denbaya lahinɛ ni hɛrɛ ye k'u nisɔndiya ala b'i nisɔndiya wa mɔgɔ o mɔgɔ y'u ni siri ka da o kun fɔla k'i tɔɲɔ bilahi mɔgɔ o mɔgɔ taara kira yɔrɔ la ko gɛlɛya bɛ na ala kira b'i ɲininka ko muso b'i bolo n'i ko ɔhɔ a b'a f'i ye ko kɔri kɛ ne ka muso in tɔɲɔ dɛ e ka hakili kɛ k'a filɛ bani o kɔrɔ jumɛn ni maa min ye muso furu n'i y'a tɔɲɔ ala b'i tɔɲɔ cɛ muso ye waliden i b'i ɲininka k'i ye mun k'a la k'a daminɛ kɔɲɔso daminɛ fo ka taa bila a sadon la i ye mun kɛ wa n'i ye fɛn o fɛn kɛ ko n ye n ka se boli a ka de e ye setigi ye ni muso sera ka sabali o ka lahara ala b'a ka se boli ka walahi wa cɛ si tɛ se ka muso furu k'a tɔɲɔ k'i denmuso bi sɔrɔ k'o bɛ taa cɛ dɔ fɛ yen k'o bɛ lafiya sɔrɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ a tɛ kɛ ala bɛ di a tɛ kɛ fiyewu n b'a sara a den la walahi e bɛ fɛ e den ka lafiya mɛ walimuso min bɛ bolo e m'o lafiya dɛ muso b'a fɔ ko man kɛnɛ a tɛ ta ka filɛ mɛ an si tɛ mobilitigi si t'an na yan walima mototigi si t'an na yan ko min ka moto bɛ tisi bɔ n'a ma taa ko sɛgɛma ka falen nka muso k'i ma k'a man kɛnɛ fo ka taa muso dɔw sɔrɔ tigɛ o cogo la cɛ m'a ta k'a lajɛ mɛ an ka minnu ka baara ye anbusi ye saga ni baw ni misiw mɔgɔ si tɛ yen o la
min ka sagajigi bi daji bɔ walima ka kangaji bɔ a da kɔnɔ ne ma vétérinaire wele ko kana saga filɛ bɛ wele dɛ nka muso ko k'ale ma kɛnɛ e m'o wele foyi ka bana ka ca kojugu muso tɛ cɛ faden ye n'i bɛ faden ɲini taa ɲini muso tɛ wa k'a fɔ silamɛkɛw ye haramu ye muminatu muso bugɔli ye haram hayo mais muminatu muso ko don ɲɛfɔ dɛ i ta ye n ko tɛ i b'a bugɔ i ta ye min wolo yɛrɛ de hayo a ɲɛfɔ parce que muminatu muso ye muso de ye muso min y'a yɛrɛ dɔn k'a dɛmɛ dɔn ka ala dɔn k'a cɛ dɔn k'a dɔn ko cɛ ka bɔ a bɛɛ ye wallahi k'a to cɛ ta la hayo n'o tɛrɛndɛra i b'a fɔ a ye de mais anw daw minnu tɛ bɔ cɛrɛndɛ bara kɔnɔ dun fo ka susu dɛ fo ka susa kun dɛ anw ko ni muminatu muso bugɔ ko k'a bugɔ jalamugu la dɔ taara numukɛ dɔ de taara kabakuru don jalamugu la k'a fɔra ko jalamugu ko ale ka muso belebeleba ye ko jalamugu mugu la a taara kabakuru de don la ka muso bugɔ ne ko kabakuru mugu yɛrɛ tɛ jalamugu ye dɛ o tuma an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra denmisɛnnin minnu b'an senkɔrɔ u ka ɲɛnamaya bɛ nɔgɔya nka n'an ye dan sago ɲɔgɔn kan an bɛ den minnu sɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ bandi ani rebelle ye mɔri nasi tɛ se k'a régler ala k'an bɛ sɔn a ma dakuruɲɛ fila foli n b'a fɔ o de kɛ ani ka dugawu kɛ dɔrɔn an na mɛ furuko min na ani an yɛrɛw mago bɛ hami minnu b'an na k'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ yɛrɛ bonya kama ala k'o nɔgɔya hami o hami b'an na min ni ala ta bɛɛ yarabi ala k'a bɛɛ wuli ka bɔ an kan an ka jamana mali ala k'an kisi malidenw ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ sunkalo ala k'a timako ɲuman d'a ma minnu b'an jɛlɛya n'u fana mago bɛ muso filanan ko la ala k'a nɔgɔya minnu bɛ sabanan ɲini ala k'a nɔgɔya minnu bɛ naaninan ɲini ala k'a nɔgɔya wa ni muso min ko i cɛ tɛ dɔwɛrɛ ta i tɛ silamɛ ye e m'a fɔ dɛ kitabu kuranɛ de ko ten ayiwa ala ye yamaru min di ko k'o kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko n b'o kɛ i bɛ ka ala ta de wa o kɛtɔla mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲɔngɔnni bɔ i la a y'a ɲɔngɔnni ta ala de la ala ta tigi fɛ Allahu akbar muso naani kɔni n'i y'o furu i bɛ bonya de a bɛ ka siran diɲɛ kungo ɲɛ mɔgɔ tɛ se ka taa ka diɲɛ kungo ta kabi den mana wolo a bɛ kasi min kɛ i y'o kɔrɔ dɔn wa o de ta tiɲɛna ko ne ka bila diɲɛ kungo kɔnɔ diɲɛ gɛlɛya ani diɲɛ tɔɔrɔ hali n'i ma muso furu kungo bɛ diɲɛ na yan i tɛ se k'o bali wa dayirimɛ bɛ ala de bolo i tɛ a bana i t'a mɛn fiyewu ko cɛ dɔ fatura ko kogo y'a muso faa i b'a dɔn yɔrɔ la ko cɛ tɛ muso balo sababu ye e de ye mɛ n'i bɔra yen dɔrɔn ko wɛrɛ bɛ na an k'u furu dɛ a tɛ jɛnɛya kɛ a tɛ muso furu kuma la a ye muso furu ka muso furu yɛrɛ de parce que muso furu man di muso ye fiyewu ko cɛ tɛ se ka tilen cɛ tɛ se ka tilen ne de b'o fɔ e de b'o fɔ dɛ ayiwa kan ka fɔ dɛ ne tɛ se ka tilen ne de b'o fɔ mɛ e tɛ se k'o fɔ dɛ muso b'u ni yɔrɔ kuma de hali sisan wajibi min kɛra sisan ne ye muso ɲini ka sini ko karamɔgɔ min fɔ musow kan o ɲina n'o kɔ nka min fɔra cɛw kan sisan o bɛ kunkolo bɛɛ bɛ kunkolo la ɔ sini ko karamɔgɔ y'a d'a ma yan kunun dɛ a bɛ min dɔrɔn o ma o bɛ min o buru la ala k'a bɛ sababa muso min bɛ to ka yɛlɛ k'a cɛ kunbɛn o de ye muso ɲuman ye ani ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ ni nana fɔ a b'a fɔ e tɛ fɛn sa k'i waaju fɛ k'i bilasira seyida kadija n kɛra ten de seyida ayisa n kɛra ten mɛ ka n'a ye anw dɔw filɛ ala i tɛ se k'a fɔ a ye fiyewu ko nin tɔɔrɔ b'i kan o bɛ sɔrɔ ka wuli cɛ sɔgɔbɛ la sa i mana ko ni o ko nin kɛ o ko dɔ ye i ma kuma bɛɛ i ma anw ye kuma bɛɛ anw ka ko dɔw bɛ yen anw bɛ hakili don a dɔw kɔrɔ parce que a ko ma nɔgɔ dɔ nafigiba dɔ jahiliba dɔ nafigiba a bɛ jɔnya de la mɛ a makɛ de taara ne ye sugu la k'a bɛ taa feere sabu ko nafigi don nafigi ma ɲi dɛ a nana k'a b'a feere n'a ko ko jɔnkɛ belebele kɛmɛkɔrɔ falen mɛ nafigi don ni min nana n'o ko jɔnkɛ ye joli n'a ye prix fɔ dɔrɔn ko ko nin jɔnkɛ ba ye mɔgɔ min bɛ jɔnkɛ la a b'a fɔ ko foyi t'a la nafigiya kɔ dɔnnibaw tɛmɛna kan olu ko ko baasi ye an ka tɛmɛ nin kan parce que a ye prix min fɔ jɔnkɛ in na walayi hali maa t'o fɔ jɔnmusonin jasili la tellement prix dɔgɔyara a ma pour que k'a faamu mɔgɔ dɔ ka na dɔrɔn ko jakarita kura ye mun ye ko 2000 e bɛ ɲininka kuma ko mun b'a la mɛ a ko fɛn t'a la nafigiya kɔ dɔ de y'i to o la ka taa sa o taara n'a ka so o taalen n'a ka so a y'i jogo dilan dɔɔni ka waati kɛ yɔrɔ mɔgɔ n'i ko i jogo ma ko n kɔnɔ yan n bɛna don Maliki fɛ yan n'i ma bɔ joona jogo b'i sɔrɔ a bɛ ko ta ka don ale de taara ka t'i jogo régler k'i ɲɛ makɛ kura in ko foyi t'a la yɛrɛ ko cɛ ye a tora ten ko foyi t'a la a bɛna a ka baara daminɛ sɔɔni don dɔ dɔrɔn a wulila ka t'i sigi makɛ ka muso kɔrɔ o bɛ tobili la a y'i sigi dɔrɔn ka kasi ten makɛ muso k'a kɛra cogo di a ko k'a tɛ se k'a ɲɛfɔ a bɛ ka kasi dɔrɔn
ko ne mungila ko foyi image mungila ko foyi ne donye mungila ko foyi ko ko bila ko ayi ako kasi kun jume ayiwa ako sadiri ko ne de miri ko kabi do min nana aw fa ya e mane mine fiye ko ne joye e ne mine ko mi de kan bere bere ne de kibora soro ki chebina musu flana de fu ayiwa o fora talma e ko ka gone tani talma ke o kuma nga gone e dun ko gadne ne ra ma dore bile kashira koko Allah akbar ma fay oduma fay fiu billahi ali foti soro muso be wala muso e kutu bla orobe o bla de ko flana o kɛra min ko muso ma ko ko fura bɛ n bolo ko I bi cɛ bɔn mosi dɔɔnin tigɛ ka di yan n'i ye o fura kɛ bɔn mosi la ko a tɛ muso furu bilen fɔ lahara ka jɔ Allah akbar a b'o ɲini muso ko k'o ka nɔgɔ kojugu mɛ k'i b'a tigɛ ni murukura de muso k'o ka nɔgɔ o yɔrɔ bɛ muso ye nasa segin ta ka taa sugu la ka taa nasa ka murukuranin ta ka na bɔn mosi bɛna tigɛ sisan ayiwa yan'an dɔw ka tigɛ an t'u di ne bɔn mosi tigɛ min b'a la nin mun kɛra sisan dumuni tobilen ka di jɔnkɛ ma a ye dumuni ta k'a bɛ taa di butigi la suguba kɔnɔ c'est à dire sugu kɔnɔ k'a bɛ taa di a makɛ ma dumuni fana bɛ ka kɛ makɛ fɛ dɔrɔn a y'i sigi dɔrɔn a kasira ko makɛ ko a kɛra cogo di a ko tigɛ t'a ɲɛdɔn ko c'est à dire ko ne yɛrɛ ye miiri quoi ko kabi don min ne nana e fɛ e ma ne tɔɲɔ fiyewu e mana bɔ ka na sugu kɔnɔ e muso de ni cɛ dɔ bɛ jɛnɛya kɛ don o don i ka so ye diɲɛ don o don i ɲɛna ye diɲɛ don o don jɛnɛya ma kɛ baasi ye dɛ bi u tilalen ko jɛnɛya la bi u ko de ko n'i bɔra sugu la bi ko muso k'i kantigɛ pour ka fara jɛnɛya ma bon ne yɛrɛ de ye miiri ko nin y'i sigilen ye mais n'an bɔra k'i bɛ taa fatu sisan a bɛ maa kasi dɛ o kasi kun bon ale ye min fɔ muso ye o ye bomo si tigɛli ye ko muru la bon bomo ni ka bɛ fankelen fɛ yɔrɔ n'a fɔra ko ka bɛ tigɛ ni mɔgɔ nana gɛrɛ o fa fɛ a bɛ tigɛ dɛ yɔrɔ ko nin ye kantigɛlakala nana ye cɛ ko k'i ni ala cɛ a k'o tɛ kuma ko wɛrɛ o yɔrɔ bɛ cɛ ye butigi datugu n'o ye makɛ ye ka na so kana dɔrɔn ka n'i da jɔ kɔnɔ k'i ɲɛ tugu o y'a sɔrɔ jɔnkɛw bɛɛ fɔ a ye ko e ka taa i yɛrɛ ka tɛmɛbaatɔ dɔrɔn n'a m'i kantigi i b'a fɔ tu bɛ mɔgɔden filɛ bon ale fana nana butigi datugu k'i sigi jɔ kɔnɔ dɔrɔn k'i da k'i ɲɛ tugu k'a sɛgɛn bɛ a tɛ sunɔgɔ la a taara muso wele ko mamuso ko mun ye fɛn min f'i ye ko nin y'a tigɛ kuma ye ko nin waati in tɛmɛna k'a bɛ tiɲɛ dɛ furatigi ta y'a fɔ furatigi de ta y'a ka fɔ a ye n'a ye min fɔ a la i b'o de kɛ ko n b'a tigɛ sisan a nana muru kura ta k'a bɛna bɔnbɔn si tigɛ bɔnbɔn bɛ k'a fa muru dun ye kantigɛlikɛla ye min fɔra ne ye o de ye kantigɛ ye cɛ y'i pan yɔrɔ bɛɛ kan muso tigɛ fila a ko n b'i faa bi cɛ ma ɲɛɲini bilen dɛ cɛ ye muso bugɔ k'a bugɔ ka cɛ to ka muso bugɔ parce que a bɛ ka muso bugɔ ni bugɔli min ye o de ye n bɛ k'i bugɔ e bɛ ka n faga n bɛ k'i bugɔ e ye jɛnɛya kɛ n kɔfɛ n bɛ k'i bugɔ e bɛ fɛ ka ɲafa fo n k'i bugɔ k'i fa k'a to ka muso bugɔ a ye direct bɔ muso faso la ka taa fɔ olu ɲɛna ko a denmuso furu bɛ cɛ min ma dɛ ko a y'a denmuso bugɔ k'a faga bi ko a denmuso ma foyi k'a la k'a bɛɛ kɛra ne yɛrɛ ɲɛna ye Allahu akbar olu fana wulila ka na sisan ko bɛ se ka cogo di u caman ba ka na sɔrɔ cɛ na muso fana bugɔra fo muso sara o yɔrɔ bɛɛ y'u kɛ cɛ kan ko to ka cɛ bugɔ a taara cɛ faso la k'a fɔ olu ɲɛna ko bɔn ko a denkɛ min ye muso min furu dɛ a denkɛ ye muso min furu a muso somɔgɔw de bɔra ka dugu la bi ka na a denkɛ bugɔ k'a denkɛ faga ten a denkɛ ma foyi k'u la olu fana nana sɔrɔ ko muso somɔgɔw ye denkɛ bugɔ ka denkɛ faga o ye somɔgɔ filaw kɛ ɲɔgɔn kan k'u to ɲɔgɔn na jɔnkɛ nafigi taara ka ci Allahu akbar nafigi man ɲi ala kana an kɛ nafigi man ɲi dɛ a man ɲi o la munafigi bɛ jaribɛn bɛ jukɔrɔta la ala kana an k'a ye ala kana an k'a ye ala k'an sago k'a ɲɛ allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا أحد يا مجود يا جواد الفاني من قبل فاتك خير تغني بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته